voilà fo sa mu supporteru wati la wala dama bo ñongona mu profondément que le radio indique tiers de nouveau Y Dumia Y c'est quoi Dumia attention oui ako Y Dumia ala profondi ako is plein cause de responsable de supporter malien à la CAN ako ko am wati muna ko mu falaje gendarmerie kunu ko ko le ka Inazam l'Union nationale des supporters des aigles du Mali Cheman Diabaté al chene de ma ko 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 de kunu ko dorate au plaintif flag de déposer contre la follow aux diffamation et atteinte à l'image du Mali en lien avec la Coupe d'Afrique des Nations supporter ga tombe ko no pour Sénazam ko pour Adama Té Koulibaly ko de kilomètres à plaintif de contre la ko plaintif ko o ma so dora fa ni ay wa ka fo orange ko nga wadi sponsor mo ko sal kono so de wala wula fo sal kono ka fo na orange na ko sponsor ka jekulu e kelande ko atse de are ko ni ko donc on la luma se wala so luma se kata donc ka lu diffamé denote aramateur ko mais même faudron aramateur à l'association c'est légal parce que papier drama ayi légalement arekonna mais problème est attirer ko association ga théâtre ko mandale attirer chine de ba association ani jabate association ko afra no ga supporter association bakele donc ko de kadi aller regara inazam o de kara inazam union nationale des supporters des Mali attirer initiative ta non sinon do ko fa ma galo tigara attirer initiative ta fra lire na faka do ware donc fra no ngawre na faka bu o de na faka bu ni ala sebe ka fo o kele ya fo mu do ro fle o sino de ma ka bola ka video wala ke o fra politique là ko a fo ko gelabu ka Coupe d'Afrique là aso ko ay Mali image ka o tien ko le ron na ne ba fo ko to ça ni frère ni frère nimbe debe bia savoir de bolo bro imagine encore ka ya fa de be fa ko ma dabo ministre de la gauche ka ma dabo Mali la gauche ka ma gela de kumbuka pour si votre na to ko ni fena o le ake pour mo ko ça de mesro donc debe bia savoir bolo kana ni frère ke fa imagine kele mena akara ibarga match ra nya woralla bon imagine gara e flaga watim bo imagine gara watim na bura ani ya fadila watim na tamlo tana franje ko nala o de fana gara problème d'accord donc amba funa ni kunu kanimba ga sponsor ga advantage ga fraction de manuna ati ala ini tuamna ga fra jonga ga jegu brodi jonga akala ja ga fra sene de manuna ati de gala ino so sene de man on fa ma ga lotera ati de ko sene de ga so de madama jamati tap madama ati de ko fra di mandale ko fra jonga ga association bakede on la yake inazam union nationale des supporters des aigles du Mali fra jonga ga bro na amedo ala ka kuno amina rabi na ameto kuna fono na alsa